ne tɛ mɔgɔ cɛla mɔgɔ min hakilinata ye ko ka parti politique ci pewu parce que ne b'a dɔn parti politique jɔyɔrɔ ye min ye jamana ko la a nafa ye min ye wa parti politique yɛrɛ bɛ kun min kama ne b'o dɔn dɔɔni quoi mais n'i y'a ye ni kuma bɛ na bi o kɔrɔ fɛn dɔ de tiɲɛna yɔrɔ dɔ la quoi mais ne bɛ se k'a bila minɛn kɔnɔ daga min de don a jɛngɛnna ma a ma bɔn quoi a ma bɔn mun na n'an bɛɛ jɛnna ka fara ɲɔgɔn kan k'a sɔn k'a dɔn k'a fɔ yɔrɔ dɔ la bɛɛ filila fili dɔ ye bɛɛ sɔrɔ cogonin dɔ la an bɛ se ka segin an kɔ ka sigi k'a lajɛ yɔrɔ min ɲɛna minnu ma ɲɛ an b'a essayer ka jɛ ka baara kɛ k'olu de dilan i y'a faamu donc an b'olu de dilan partiw cili ne t'o o ko ninnu kɔnɔna na mais partiw ka création cogo u ka financement ko ni fɛn ninnu ne hakilina na an kan olu de revoir ka se ka base kuraw sigi désormais n'i bɛna parti créer i yɛrɛ b'a dɔn exigence min b'i ɲɛ donc tu vas voir si c'est vraiment ni conviction ko de don ni idéal ko de don n'i bɛ se k'a kɛ i bɛ don a da fɛ n'i tɛ se fana voilà tu vas te plier mais n bɛ min yɛrɛ fɛ n bɛ fɛ ka min fɔ o ye ka partiw nombre ko k'a lajɛ k'a réduire dɔɔni parce que Mali ye jamana min Mali bɛ yɔrɔ min na sisan Mali mago tɛ ni parti hakɛ ba ninnu na. C'est trop donc an bɛ se k'o yɔrɔ lajɛ ka caman bɔ a la donc hali n'a kɛra parti 3 5 ɲɔgɔn ne hakilina la o ka ɲi comme c'est-à-dire c'est la constitution je dirais donne cette latitude à tout malien fɛn fɛn bɛ yen n'a bɛ fɛ ka parti créer a k'a créer mais ne bolo an ka constitution yɛrɛ la o ye fili dɔ ye donc an kan ka se k'o fili revoir voilà donc à essayer k'a ta ou bien même si on peut l'interpréter autrement la question du multipartisme k'a bila 3 ou bien 4 ou bien 5 minɛn kɔnɔna na ne bolo ka fisa parce que Mali ye jamana min an ma se parti 10 yɛrɛ ko ye fɔlɔ quoi donc voilà an bɛ se k'o côté in lajɛ kosɛbɛ. Ni ne yɛrɛ ɲininkara bi c'est-à-dire a dissoudre dɔrɔn tɛ dɛ parti ko ka supprimer ka bɔ Mali la parti ko tɛ mɔgɔ arranger bi an bɛ yɔrɔ min na moi je dis pas que autorité min b'an kunna bi u ka to yen nɔ kudayi dɛ mais tant que u ka maliyɛnw ka affaire kɛ moi je pense que a parti politicien yɛrɛ kan ka maloya quoi yan i b'a ye ne bɛ wuli sisan k'an jɔ ka mɔgɔ 2 3 ɲɔgɔnna fara an ka yɔrɔnin min na dɔrɔn ka association dɔ créer yɔrɔ min na dɔrɔn n bɛ taa laban parti la parti joli de bɛ yen nɔ bi a ka ca ni 200 ni kɔ ye a ye nafa jumɛn de ɲɛ a ma nafa foyi de ɲɛ bɛɛ ko k'i yɛrɛ donc ninnu nalen filɛ nin u ye maliyɛn caman ɲɛ yɛlɛ bi don village la dɔrɔn parti ko kuma de bɛ fɔ Bamakɔ yan nɔ de koyi n ye Nord kɛ n ye Kidal kɛ n ye Gao kɛ pratiquement ne bɛ se k'a fɔ an ka région ninnu yɛrɛ la n'a y'i bɔ ka yan fan fɛ o yɔrɔ tɛ yen ne ma yɔrɔ min kɛ quoi ala kama o ka mɔgɔw tulokɔrɔla to yen nɔ dɔɔnin an ka lafiya quoi an ye jeunes de ye an kan k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma parti a ka ci k'a kɛ partiba kelen dɔrɔn de walima parti 2.